Délivré par Christ, ñogon fait an alaka barake. Nefa Emimbe Sangolola Ideumbe barikada iye Kamasoro iyi janto ideuna Ideumbe lakana kabo sankoro kono ka sankura ye Nefa me barikada iye Yesu Krista nebe ifo emi ye chogo ya dinema kaneke korotalemba denye emi ye fanga dinema kaneke sangolo ni dugukolo tigi denye me barikada iye o kunaja soroli koso kunaja do ka fo Jehova ma ka fo sangolo tigi ma ko ifa ne fa de be sangolo la mi ye sangolo ni dugukolo da ne fa de do Yesu Krista ne be barikada iye e de kera sababu ye ne sankura ye kama soro ne fa nyanamando emi klobene la ni ye danaya ke matigi la ifa nyanamambe abe ife dombe aya fo Josué kitabo sura kele a verset 2 la ko mogo site na se ki bali sitile be kono ne na to ife ina fo ne tora Musa fe chogomi ni yoro kala dombe kai jagele nyine sangura kono 2023 ina kono toro minumbi kono o toro sebaya chena Yesu Krista tola degu mimbi kono ka nyeshine ma o degu sebaya chena Yesu Krista tola adaka sebebe ne fabolo haleluya sebabolo ne mantigi Yesu ne mi nyogonye ne mantigi Yesu kuma chogola fileli chogola kanuya chogola ne mai nyogoye ha Yesu mai nyogoye sabalila yafalila kolosilila ne mai nyogoye ikakuma be chie iko ibeto enfin ansiti lebela 2022 geleara nga ideu ya chetige ikamara kono iko kalando manga tabako fie ba wulila kalando sirana nga itu ye kuma mifo kalando nyinena iko anga tabako ima fo kalando mako ametojila nga iko di anga tabako Yesu Krista ibe mifo ko debeke seba ya vivo sebabolo ne mantigi Yesu sebabolo bariga bife bariga bitokola ne mantigi Yesu sebibolo sebabolo ne matigi Yesu sebaya bife sebaya bitokondela ne matigi Yesu sebabolo Yesu
fanga bila ne yine sankura ye ne monde dima ne dara ila wa yidana ya minen fane bolo dana ya ke Yesu la ne balmanke abe dana ya minen fa ibolo ando to fleniye an fleniye sankura mi kono ne ba fuye jigi kanatike abiseka ke yi mago to me fendo la 2022 kono o maseka nyana bo nga ne ba fuye biko 2023 kono abe nyana bo feminu bosira ila 2022 kono olu bena segima 2023 kono minu ye se soro ikan 2022 kono ina se soro olu kan 2023 kono setana e fen fen bosila beka segi 2023 kono Yesu Krista togo barkala Tigi Yesu Nema tigi Yesu Iye bana fama de chien Yesu Sebi bolo Nema tigi Yesu Iye setani fama de chien Nema tigi Yesu Sebi bolo ne matigi Yesu iye tora jugu fanga de chien Yesu Yesu Sebi bolo Seba bolo Seba bolo ne matigi Yesu Ikana sira ikana joro kana yere yere Jose kitabu ba fo anye anga njagele anga matiga kuma kala matiga kuma de ban jagele 2023 mini amba kono hera sando lafia sando nyagali sando taganya sando fen la bena ikanya na mayala 2023 kono cette année fait la ben ikanyama la 2023 kono Yesu Krista togo bargala o la ben borama cette année accident la ben ikanyama ya kama 2023 kono o accident seba ya chena Yesu Krista togo bargala wa Jehova fait la ben iye 2023 kono ibedo akono foite na seka obali Yesu Krista togo barkala Yesu Krista togo barkala ne ba fe neni aw nina verset anga tanga kala José sura kele a verset 2 anga kala anga nyana mayala anga kala nyine sankono matiko abeto amfu Fouille si tu n'as pas un balance si tu les bécono. Matika kuma de do chien de do. Matika nine sanja nini ela. Ntena ta yoroja mena oblaya. Janto iyera la nine sankono. Janto ika kuma choko la nine sankono. Janto ika miri la nine sankono. Kama soro fembe de bedamina ye. Nyuma miri yereka. Nyuma fo yereka. Kuma nyuma foka nyeshi iyerema sangolo darani kuma dugukolo darani kuma fanga be kuma na kulenge kuma ti kuma nyuma foka nyeshi iyerema nyine sankono
Yesu Krista tɔgɔ barika la. Matigi ni seno ka ne ni e ɲɛ minɛ ɲinɛ san kɔnɔ walasa an ka matigi sago kɛ ka dafa k'an bɛɛ kalo wɛrɛ matigi ka kuma kɛ i teri ye a ka kuma kɛ i taamaɲɔgɔn ye n'o kɛra i tɛna don fili kɔnɔ Setana ka nɛgɛniw tɛna se i la Yesu Krista tɔgɔ barika la. Haleluya.